بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد عباد الله اعلموا أن هذه الدنيا من أولها إلى آخرها مثله كمثل رجل نام نومة فرأى في منامه ما يحب ثم انتبه فلم يجد شيئا قل متاع الدنيا قليل هذه الدنيا معبر فالعبور فيها تكون بسفينة التقوى من نجا منها في هذا العبور فبرحمة الله سبحانه وتعالى ومن هلك فيها والعياذ بالله فبذنوبه بل مسلمو أم الله تعالى تنو قدمين الله تعالى فه أم مسا تعالى تنو مسا مناني تنو نكا كان كالا دلي على كان كنا ni ala ye jɔn min kana filibagatɔw la fili bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi o ma an bɛ seereya k'a fɔ ala ye kelen ye ka seereya k'a fɔ an kuntigi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala ka ciden de don danaya mun dara kan a y'a lase ne balmo ala ko qur'ane bayin kono qur'ane mun jigina an kuntigi muhammad kan sallallahu alayhi wa sallam ako muhammad afo fo nyebe ka me afo mata'u dunya jiɲɛ daamu qalil ko jiɲɛ daamu ye fɛn fitinininin de ye jiɲɛ daamu tɛ mun sɔnna o k'a mɛn mun banna o k'a mɛn mun ye silamɛ ye o k'a mɛn mun ye kafiri ye o k'a mɛn filankafow k'a mɛn munafiqiw k'a mɛn mɔgɔ min yɛrɛ ko ne Allahu Taala tɛ Muhammad a fɔ f'a ka don bɛɛ tulo la bɛɛ lajɛlen k'a mɛn
ko jiɲɛ daamu fitini wal akhira lahara khairun ko hɛrɛ b'o de la liman jɔnni ye taqa mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ lahara hɛrɛ bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ ayi n'i ma siran Ala ɲɛ i tɛ lahara hɛrɛ sɔrɔ n'i ma siran Ala ɲɛ i tɛ lahara hɛrɛ sɔrɔ n balimakɛ n balimamuso faama fantan mun ko Ala bɛ yen mun ko Ala tɛ yen n'i ma siran Alahu Taala ɲɛ diɲɛ hɛrɛ in i t'a sɔrɔ n b'a fɔ lahara hɛrɛ i t'a sɔrɔ lahara hɛrɛ i t'a sɔrɔ i bɛ se ka diɲɛ ta in sɔrɔ mɛ lahara hɛrɛ i t'o sɔrɔ dɛ ne balimaw Ala ka kumakan de fila ko Muhamadu k'a lase n'an ye diɲɛ ta k'a lajɛ k'a daminɛ la ka taa bila laban na a misaliya bɛ cogo di a bɛ komi cɛ dɔ muso dɔ jardin kɔnɔ tuma dɔ i b'i yɛrɛ avion kɔnɔ tuma dɔ i b'i yɛrɛ ko ɲumanw dɔrɔn kɔnɔ i b'i yɛrɛ ko ɲumanw kɔnɔ fɛn mun ka di i ye i y'a ye suko la i kununen tuma dɔ i b'i yɛrɛ fo farajɛ jamana dɔ la mɛ i kununen dɔrɔn i bɛ sin k'i yɛrɛ i ka dilan kan ko diɲɛ de filɛ nin o kɔrɔ ye hadamaden diɲɛ in bɛ komi suko tiɲɛ t'a la fo ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ dɛ ka lahara ɲini qul mata'u dunya qalila Muhammad a fɔ ko diɲɛ daamu fɛn fitini hazihi dunya ni diɲɛ mun filɛ tɛmɛ sira de don a i n'a fɔ an ka gɛdɔrɔnw bɛ cogo min mɔbiliw bɛ tɛmɛ a kan hadamadenw bɛ tɛmɛ a kan mototigiw wa hakaza tɛmɛ sira de ye diɲɛ passage de ye diɲɛ ka taa yɔrɔ jumɛn ka taa lahara ma wa n'i bɛ sira in ta i b'a ta ni mun ye i b'a ta ni Ala ɲɛ siranya ye ni mɔgɔ min kisira Ala ka hinɛ de don dɛ Ala k'an kisi ni mɔgɔ min ma kisi fa bi zunubihi i k'a dɔn k'a fɔ foyi t'i don Alahu Taala ka ɲangata kɔnɔ fo n'i yɛrɛ ye jurumuko min kɛ waliyazu billah qul mata'u dunya qalil Muhammad a fɔ diɲɛ daamu fitini n balimakɛ n balimamuso nin fɔlen ye k'a fɔ diɲɛ daamu ye fitini ye mun dunna a b'aw yɛrɛ kun nɛgɛ ni diɲɛ nɛɛma ni nagasilen ye diɲɛ nɛɛmani mun n'a bɛ ban don dɔ la ka d'a kan an mana mara kɛ cogo o cogo a ka fɔ villa 100 b'a bolo miliyari 10 b'a ka compte kɔnɔ a ɲuman n'a juguman sataturukunaha wara'akum hadamadenw a k'a dɔn k'a fɔ don dɔ la a bɛ nin bɛɛ to aw kɔ n'i m'a to i kɔ don dɔ la a bɛ ban k'i ɲɛnama yɛrɛ to an y'o ye qul mata'u dunya qalil Muhammad a fɔ diɲɛ daamu fitini maa si tɛ dugukolo in kan k'a fɔ i ka jɔyɔrɔ i tɔgɔ i ka dɔnni i fanga i danbe i ka nafolotigiya i ka denbaya ka ca k'a fɔ bɛ se k'i bali i ka diɲɛ in to i kɔ don dɔ la dɛ diɲɛ in i b'a to i kɔ don dɔ la i mana kɛ cogo cogo don dɔ la i bɛ bɔ diɲɛ in kɔnɔ qul mata'u dunya qalil Muhammad a fɔ diɲɛ daamu fitini mun sɔnna diɲɛ daamu ye fitini ye mun banna diɲɛ daamu ye fitini ye n balima silamɛw bi hadamaden mun dunna an bɛ boli nin diɲɛ in nɔfɛ
قل متاع الدنيا قليل محمد أفو جيه دامو يفتنيه الحسنة بعشر أمثالها أي كن يمان كلاويه نية يمان كلنك على بسرطان جون بسكو كني الله تعالى ته نية جومان كلنك جومان كلن بسبيكو على يفونان سراي دم أو هذا ما دون دمين أو هذا ما دون دمين كوكو نيبا تو على كما على كما نية تو على كما على بسرام بالمو anga baraw bela jelembe sebende kiraman katibin akado ka fo sebeni kelaw de be ankini mbulo ni annuma mbulo la iye munke iye nyuma munke iye juguma munke nimbela jelembe sebe nimbela jelembe sebe la harado ibire betijo no be fenyira waira ka fo ala tlenendo ala te masi tonyo alate ma tonyo de sebenin kalaw muna Allah ta'ala yubla annu mambulo na kini wolola wala sallah harado kadaka hadama de ma akfar al insan hadama de kanaka gelen katme dam fem bela jilenka wala sallah harado daliluka joy kam nya fo ma fo ngalondo a sebene flede kitabu kono iyaka ni erla iyaka ni segonna mata kala iye ka fonne jugude karsa ya abena I jokanga gafe kala la I yara ni bika gafe mine ka kala hadama dem bela jelenyena malo ya bado ala kan kisoma qul mata'ud dunya qalil jiye damu fitini as-safaru tawil hadama de ambe tamasra mun ka akajande akajan joni ilabe doninka cha an kungoloma doninka cha ebe tamasrala ika doninka giriniye laba ibeto alade ni ma do fili koni ni ma do fili ika do ka fuite sese ko nyuman la de olaw kana jiye tawtaye aw kana jiye tawtaye walla harado kiritigala munabe tanga kiritige anyebe fembela jelena ya'lamu kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur nya jamfantiu ala badon ani femum be duskun kono ala nyebe ni mbela jelena ala ka nga duskun siri ala ka ke here mbalmo qul mata'ud dunya qalil la bada dunya illa al janna jien ko fe foyte fona kera al janna ala ka no gani ou yatasma ala kan hisam ayo de blaw kuna koy lam tukhlaqu abasa ala mawdan fana tlongalate ka fawkana jina akabalo inna lakum mi'ad akado ka fo laydu do bawni Allah ta'ala cede o laydu nasira dongodo isen flabe che ka boy koro nasira dongodo isen flabe che ka boy koro fashtaru qalilan bi kathirin ayaw jilaja na kaw jilaja fem fitini aya fere ni fembaye fem fitini aya sani fembaye kadaka jiye o ka dogo lahara de ka bon fem mumbe ban aya jilaja fem munte ban akode nyini lahara de te ban ay hakili sigi nyini lahara de hakili sigi roy domi ni bes dinya blay jila jameleka o kafi mala takhafu wala tahzanu ala kan foroluka karsa kana san kana ni sogoya kadaga ye mun toyko ala ba kolosi ibeta mun soroye o nyumaye ala kan ta ke nyumaye ma bebe dajnye inde kono ande ya qul mata'ud dunya qalil jiya damun ka dogo kunu ghuraba hadama de ayaw jilaja akaka dunaye jiya kono jiya taw toroye aw kana ko la hara fere donkele samba biduru I jole senka samba biduru donkele la harado alaka no yani mbal make mbal mamuso lafiya be mi aw bulu mumbaw bulu kaw lafiya lendo nabe mumbulo ikado ka fo segani
ate mumbolo limaniyate o fana segene o tuma an bɛ taa lafiya tuma jumɛn ala ɲini n'i ye ala ɲini i bɛ lafiya n'i ye ala ɲini i dusu bɛ suma n'i ye ala ɲini i bɛ niyɔrɔba sɔrɔ n'i ye ala ɲini i bɛ kɔrɔta n'i ye ala ɲini hali ni hadamadenw b'a dɔn Alahu Taala b'a dɔn n balimakɛ n balimamuso a ye Alahu Taala ɲini ɲɛnamaya in ka surun diɲɛ falen do sɛgɛn na qul mata'u dunya qalil Muhammad a fɔ diɲɛ daamu fitinin do don dɔ la ɲinan bɛna k'a kɔ ka annal uyuna ma ra'atukum don dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛ fila ninnu ma deli k'aw ye don dɔ la ɲininkali bɛ kɛ ne ko cɛjan mun tun bɛ jɔ a tɔgɔ yɛrɛ don dɔ la o bɛ fɔ ne ko karisa nin dutigi tɔgɔ don dɔ la i tɔgɔ bɛ ɲininka don dɔ la i tɔgɔ bɛ ɲininka n balimakɛ n balimamuso an tɛ to yan a bɛ komi tulo ma dɔw yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ mɛ diɲɛ na i bɛ mɔden dɔw ɲininka bi ne ko i mɔkɛ tɔgɔ a b'i miiri n fa m'a tɔgɔ fɔ n ye n'o bɛ fɛn yira o b'a yira k'a fɔ hadamaden ɲinan bɛ kan kɔ don dɔ la mun dunna n balimaw an bɛ fɛ ka maa kunnango ka taa mun b'aw bolo mun b'e bolo hadamaden diɲɛ in na nin soni in kɔni tɛ mun b'e bolo compte bloqué nin tɛ mun b'e bolo jama in tɛ mɛ i jilaja lahara do i ka fɛn sɔrɔ lahara de don dɔ b'aw ɲɛ i ye maa mun tɔɲɔ i tɛmɛtɔ a b'a dulon i ka duloki la ala kana bila ka taa dɛ n ka dɔrɔmɛ kelen b'a nɔfɛ Allahu akbar ala kana bila ka taa a ye n tɔɲɔ don dɔ la a ye n tɔɲɔ don dɔ la siran o don ye don min fa bɛ boli den ye don min nafolotigi n'a ka nafolo yira ala la a b'a fɔ la a ye nin mabɔ n na a ye nin mabɔ n na ka sɔrɔ diɲɛ na yan a ye fɛn bɛɛ kɛ ni nafolo in ye a ye dɔ tɔɲɔ a ye dɔ don kaso la a don n'a ka nafolo yira ala la a b'a fɔ la a ye nin mabɔ n na ni président ka fauteuil yira ala la lahara a b'a fɔ a ye nin mabɔ n na kullun fi sha'anin maa o maa diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni kungo de don lahara don ne tɛ se k'i kungo ta lahara hinɛ i yɛrɛ la dɛ hinɛ i yɛrɛ la n balimakɛ n balimamuso qul mata'u dunya qalil diɲɛ daamu fitinin don a y'aw yɛrɛkun kɔlɔsi ala kana aw minɛ ni jurumu ye ka sɔrɔ dalilu t'aw bolo diɲɛ ɲinibagaw tuma jumɛn aw bɛ tuubi ala kotabagaw nkalontigɛlaw namimaw minnu bɛ hadamadenw ka duw ci sinjitigɛlaw minnu bɛ dumuni kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye hali ka n'i jɔ misirida la fi sabilillah n bɛ taa ka sɔrɔ foyi t'a la nin bɛɛ lajɛlen ye ka dumuni kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye lahara do i bɛ taa nin bɛɛ lajɛlen fɔɔnɔ mun dun na n balimaw an sɔnna maa dɔw k'an bato dugukolo kɔ kan munna an sɔnna ka kɛ taaguti ye an bɛ bato dugukolo kɔ kan maaw bɛ sujudi bi an ɲɛ an bɛ hadamadenw sogo dun mun dun na n balimaw an bɛ kɛ dɔnnikɛla juguw ye minnu bɛ hadamadenw yamaruya n bɛ se ka nin k'i ye n bɛ se k'i kɛ tan n bɛ se k'i kɛ tan wa o fana bɛ kɛ ni dalilu minnu ye ka taa i maanifin ɲɔgɔn ka taa kaburu sen k'a bolo tigɛ k'a kaburu sen k'a ɲɛ kelen bɔ k'a kaburu sen k'a yɔrɔ dɔ tigɛ walasa e ka se ka pilasi sɔrɔ n'o ye ko lahara do e ka lafiya la mun y'an ka diinɛ tiɲɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ an ye hadamadenw bato an banna ala taama an ye karamɔgɔw bato minnu tɛ ala ka sira kan an ye karamɔgɔw bato minnu bɛ diɲɛ ɲini na an ye karamɔgɔw bato minnu ko i fatɔ ye i ka ne ɲini an ye karamɔgɔw bato minnu ko i fa n'i ba to kungo la i ka n'i ka nafolo di yan ne k'a dun n balimakɛ n balimamuso mun dun na karamɔgɔ siran k'a fɔ i bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na lahara do i bɛ taa Alahu Taala sɔrɔ yen ye n'a bɛ ala kota a ye miiri a k'a dɔn k'a fɔ ala ɲɛ b'aw la n'a bɛ Alahu Taala kota a ye miiri a k'a dɔn k'a fɔ ala ka b'aw ka ko bɛɛ lajɛlen kalama an bɛ Alahu Taala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى محمد أفو جيه دامو فتني والآخرة خير بودلا وي مغد تاي مغمي نصرنا الله تعالى أم الله تعالى دل على كانك على يسرا جوني أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم أما الله تعالى تنو قدمني الله تعالى فيه أم بسلي تشايا أن كنت محمد كان صلى الله عليه وسلم نسلا كشيء كلين على بسلي كشيء تان نسلا كشيء تان على بسلي كشيء كمه نسلا كشيء كمه على بسلي كشيء باكلين أكنون دوني على كرات غفورانغا صلى الله عليه وسلم نبلمو جين دفله جين دفله نيه بلمو جين دفله ala yɛrɛ y'a fɔ an ye ko diɲɛ damu fitini diɲɛ damu ye fitini ye cɛw tɛmɛna anw ɲɛ cɛw tɛmɛna anw ɲɛ musow tɛmɛna an ɲɛ minnu ni diɲɛ m'u dun ni diɲɛ m'u dun olu tun bɛ mun fɔ olu tun bɛ mun fɔ olu tun bɛ mun fɔ a don siranya b'olu dusukun na siranya b'olu dusukun na mɛ u ka limaniya ma tila o la o cɛw tɛmɛna o musow tɛmɛna u tun bɛ mun fɔ alqiyama mawqifi lahara lahara ne karisa n bɛ taa n jɔ kɛnɛ ka lahara don olu ka kumakan de filɛ mɔgɔ min n'i bɛ miiri k'a fɔ i bɛ taa jɔ lahara kɛnɛ kan n'i k'i bɛ taa jɔ lahara kɛnɛ kan a ka ca Allahu Taala fɛ e bɛ juguman ɲɛ k'a to yen u tun bɛ mun fɛnɛ fɔ tuguni jisru jahannama tariqi siratu mun filɛ nin ye siratu mun ni bɛɛ lajɛlen b'a tigɛ lahara don Ala k'a tigɛli ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye olu tun bɛ mun fɔ k'a fɔ siratu tigɛ mun filɛ nin ye siratu mun filɛ nin ye dɛ pɔn mun filɛ nin ye n'a bɛ jahannama kunna o de ye ne ka sira ye ni mɔgɔ min n'i bɛ miiri o la k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo lahara don fo ne ka pɔn dɔ tigɛ pɔn in de bɛ na se Allahu Taala ka jɛ ma n'o ye alijanna ye ni miiri o la a ka ca Allahu Taala fɛ i bɛ kojugu to yen u ka kuma sabanan tun ye mun ye la adri ma yuf'alu bi n t'a dɔn dɛ lahara do Ala bɛ taa fɛn mun kɛ na n t'a dɔn lahara Ala bɛ taa fɛn mun kɛ na hawula nin cɛw ni nin musoba ninnu kanu bayna al-khawfi war-raja i k'a dɔn k'a fɔ olu tun bɛ siran mɛ o n'a ta o ta u tun t'u jigila tigɛ Allahu Taala ka nɛɛma la ne ni e an miirila k'a fɔ an bɛ taa n jɔ lahara wa ne ni e an miirila k'a fɔ an bɛ pɔn tigɛ wa ne ni e dalilu jumɛn b'an bolo Ala bɛ taa fɛn mun kan na sini wallahi o dalilu tɛ mɔgɔ bolo izan n bɛ mun ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka baara kɛ Ala yɛrɛ jaati kama mɛ ka baara kɛ Ala kama bi o mɔgɔw dɔgɔyara minnu bɛ baara kɛ Ala kama bi baara ɲuman dɔgɔyara baara ɲuman mun tɛ sa hadamaden ka ɲɛnamaya valeur t'a la dɛ f'i k'o de faamuya hali n'i kɛra président ye valeur t'i ka ɲɛnamaya la kɛ ministre ye kɛ hadamaden sugu sugu ye ka d'a ka diɲɛ jɔyɔrɔnin ninnu de b'an malasa o président ministre n'a fɔra ko karisa kɛra président ye an ɲɛna a donna alijanna kɔnɔ la karisa kɛra ministre a donna alijanna kɔnɔ la karisa kɛra directeur a donna alijanna kɔnɔ la f'i ka baara de kɛ Ala ta i b'o de kɛ i bɛ se ka diɲɛ kɔni damu sɔrɔ ka d'a ka masa Taala ye rahmani ye rahmanu dɔ wɛrɛ tɛ o diɲɛ nɛɛma in kɔni bɛɛ de b'o kɔnɔ mun ye Ala nini o mun ko Ala bɛ yen mun ko Ala tɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka balo diɲɛ nɛɛmani in na mɛ lahara nɛɛma kɛrɛkɛrɛlen Ala y'o labɛn jɔnw ye minnu
munun balola diine in kono ka fatu diine in kono ka do ka fo alabe ka dala ka fo lahara don be mbal muslimu harama den ka valeur ye muye valeur jumen be la ila ban yoro e buguriye valeur jumen be la tumumbe ni du dondola valeur jumen be la ikado ka fo dondola ite seke ka bloki bo valeur jumen be la dondola ka samara senfla iba dalento valeur jumen be la iye mobili munsa million keme dondola ite do akono valeur jumen be la ika chaise dondola ite sigaka valeur jumen be la fini ala de ka kenyon fe ni mo min kera ala ka jonye ikado ka fo valeur be de la inna akramakum inda allah atqakum mo min sirana allah taala je ikado ka fo de mo baye jiena la harfana wodi wodi mo baye hararatu dunya ni jiye kalani akhaf wallahi aka fege ni qabru kalayay jiye kala inde nambe kule 45 degré 50 degré qabru konola mbal maka wode ka kala ni jiye tanyu esera ko sumaya wa wode sumaya jiye ni lahara be ke chogo jumena ni lahara ni sodia jiye be ni sogoya ni jiye ni sodia lahara be ni sogoya hakili mambe muntanina jiye de ni sodia lahara ka bayla mbafo lahara de ni sodia jiye ka bayla lahara de la ode nyini de jiye ka bayla mekana jiye nyini lahara ka bayla de ni lahara bana ila fenti bulu wallahi ni lahara bana ila fenti bulu ولو اشت ألفا ثم ألفين بعد فلا بد من يوم تسير إلى القبر ني سامبا كلمبالو كسامبا فلابالو دوندولا ibe qabru mage dondola ibe qabru mage la mahala sikasitola Ibrahim ibn Adham ale tunye masake denye me alani nafolo tumbe awa ukasokono me Allah taala e limaniya dama watibe amanku nendo nafolo male yada watibe abe miri chedo nana mako Ibrahim nebe fe ikam blasra mbe fe ikam blasra kadaka neni wati be abem bla ala kota de la wati be neni mba fonga Allah taala de kuta mbe fe ikam waju Ibrahim ibn Adham ay mu fo che akombe fenduru fiye ni sera ko fenduru ka ala kota fo itila ni sera ka fenduru sharti duru ni sera ka dafa ala kota fo itila a folo e muye akoni be ala kota ikati dugo yoro la yoro mini ala tiye ni be ala kota ko ti dugo yoro la yoro mini ala tiye ibse ko kewa kele akoni be ala kota kana kota ka dugu kolo yen kanda dugu kolo wara yini ka kota ka dugu kolo wara yini ka kota ka way ka yoro yini yoro min na ya soro alaka aywa maîtrise te yoro min ka alaka dunya te yoro min ka ni sera ko yoro fana soro ala kota foitila aina ma takunu yati bikumullah aw man kayro yoro ala bainana wa jami'an aw bala jilid inna allaha ala kulli shay'in qadir asabana akoni be ala kota wala sasraka dima asharti sabana emuye ni sera ko fana ke ala kota ala ka garziga mumbe dugukolo ko ka e kana balola ala ka garziga mumbe dugukolo ko ka e kana balola ananina ako dommi ni meleka unana ka fu bi samakata jahannama la fo konteta afonte dommi na be fo khuzuhu faghullu ayamne aka jolko kala meleke babi wolon vla de be grika hadama denin kele ibado de la kafiye miskine akoni isera koke anil aduruna ankir sahifatak ika gafemu ni sebenu mba kono de la harado tijo kedaka ka fonne maninke tijo kedaka ka fonne maninke akoni sharti duru ni sera ka ni sharti duru dafa ala kota foitila joni be seka ni sharti duru dafa keka ala kota yoro la yoro mine ala nyatila
eka kota dugukolo ko ka dugukolo min te ala taye ke ka kota ka fite ala ka garzige du eka kota koni melekaw nana do mi kube tani ika fonte ika kitabu fana ika fo ka fo ne mani barake donc ni charte duru ma site se ka ke mumbe nyina fe wala anga mabo ala kota la oro la che kasra ay allah taala ni deli ala ka ya fama insha allah amba allah taala deli ala kanan ka ala kota jowi fem fla de halama den se ga jiena fem fla natabaya ni kera natabaya ikada elele meshi atamul fahish ni kera natabaya kada ka ibe fembela jelendo wala sai ka seki ka nyini fen iko de soro hal no kera ala kotali hal no kera ka mado faga hal no kera ni bi ka dine le bla tumado hal no kera ka fi ibi bange ba flade kesra khay ikado ka fo awa natabaya de bo se hadama de ma ani aflana muye fem flana munye hadama den sega nyena o e nafulo fitnatu hazihi al umma ala karayo fo kum mantom be allah taala e fitne do duma me alaka mantom ka fitne muye o e nafulo inde ambe shueli ka no fe kangalon tiga no fe ka nyere fera no fe ka duchi ka sinju tige ka balmaya chi ka tiriya chi nimbela jelembe ke mu no fe nafulo ni valeur du membe nafulo la ni nafulo tumbe ma to dugu kolo ko ka qarun tunte to nafulo tigiya dantundo me ala sera ma ala taranay jiya yini mbaga nenye na kafo ni ya blay kuna kafo ala tiye i kafiriyara de ni ya blay kuna kafo ala nyetila i kafiriyara wa ni ya blay kuna kafo ala nyebila me ono tawota o me balika ko juguke e farnyara ala ma de e farnyara allah taala ma wala harado ibeti jo sega segeli kedaka amba allah taala de ala kana malo jiye inde fleni qul mata'ud dunya qalil قل متاع الدنيا قليل محمد أفو جيه دامو فتنين دون جيه دامو يفتنيه أنغنا سو أبدا كأنغ الله حرف لجينا أنغنا سو أبدا أنغ بو جيه إنكونو كسر على دمينين دو أنكورو أنغنا سو أبدا كفو جيه أنغانيو لا حردو أكتاك كونغو يامبولو أنغنا سو أبدا جيه إنكانينا الله تعالى كو أنغنا سو أبدا kafo anga lahara ko fili an kofe ka jinyanyu nanyo ke ikado kafo an kunangu yara amba allah taala dili alaka famel ko nyumandama me dine na famyara ikado ka hadama de ikuna diara nimi ka dine famya ibe fenda kono femu manka dum ibe fem bala femu manka bala amba allah taala dili alaka hakili nyumandam bela jelemma alaka die famyali damma ka fo damuni fitinindo ni ala yo famiyali di mo mima ikuna diara mbalmaw ambe islamo hakili la jigi juma fusamantiala ma don bara chaade do ou bien mbena sigi munke o geleade do wati damado de be jumala fuslamo ko janto orola wati following wati flanambe wati sabanambe angan janto ni yoro nununa wati labanye jumae kadaka nambe na jumala ibe tasro melekaw de jolendo be hadama de on ka togouta hadama de anna na jogomi kasana na wati folra kasana na flanana kasana na sabanana mani almamin sigira ikado ka fubu ka gafe kuru o fana be no silka khutuba la be Allahu akbar me ambaye anga misrula ka cha anga njilaja juma donin kele ala ka domba de no anga njilaja anga na misru kono jona anga njilaja misri nunu ka ke dalilu ya nyela harado ima ala krayo de sallallahu alaihi wasallam akoni chewo cheye ka sembe misiri sraka ko seriat gila moy ka fo mu'mini do hadama de be sujudi mumbi misiri kono ibabi yoro nimbela jelembe ta seriya yela harado yawma izin tuhaddisu akhbaraha
dugukolo in fɛn mun kɛra ka lahara a b'a fɔ dɛ a b'a fɔ dɛ n'i ye juguman k'a kan a b'a fɔ n'i ye ɲuman k'a kan a b'a fɔ ala k'a kɛ dugukolo ka seereya an ye ni seereya ɲuman na an k'an hakili to nin yɔrɔw la wa tiɲɛli b'an ka dugu kɔnɔ tiɲɛli b'an ka quartier kɔnɔ juma tɛmɛnen an da sera a ma an bɛ Alahu taala deli a kɛbagaw ala ka doni daw ko doni mu n'a y'a sɔrɔ u tɛ s'a kɔrɔ lutu ka mɔgɔw ka baara surtout an ka nin quartier yɛrɛ kɔnɔ an ka nin quartier in kɔnɔ n balimaw an k'an janto nin yɔrɔ ninnu na baara mun don cɛ ni cɛ muso ni muso ko ka kɛ yɔrɔ la ko ala ka hinɛ an na o bɛ kɛ cogo di n balimaw ala tɛ hinɛ an na abada a da ye mun ye ni cɛ minɛna sariya ye mun fɔ n'o ye ala ka hakɛ a b'u layɛlɛ kulujan dɔ sanfɛ k'u bila ka jigin ni mɔgɔ min y'a kɛ bagan na hadamaden bɛ faga bagan fana bɛ faga n balima silamɛw ka da ka hadamadenya baara tɛ lutu ka mɔgɔw de tun b'a kɛ Alahu taala ye mun k'u la ka dugukolo dugumala ta ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ mɛlɛkɛw yɛlɛ n'a ye sanfɛ ka a suuru kan Allahu akbar ka dugukolo ta k'u to dugukolo sanfɛ ka yɛlɛ ni dugukolo ye ka sɔrɔ ka bɔ a kɔrɔ a kana suuru kan lutu ka mɔgɔw halakira nin cogo de la mun dun na n balimaw ko bɛ k'anw ka sigida la mun dun na ko bɛ k'anw ka jamana ninnu kɔnɔ an b'an manko ka cogo di an bɛ Alahu taala deli ala ka hakili ɲuman di nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye ni hadamadenya banna baganya bɛnna ni diinɛ ma faamuya hadamaden bɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Alahu taala deli ala ka diinɛ faamuyali ko ɲuman d'an ma ala k'an ka jamana kisi an bɛ Alahu taala deli nin kojugu minnu bɛ kɛ dugukolo kɔ kan a bɛ na ni halaki de ye duw kɔnɔ a bɛ na ni halaki de ye sigida la a bɛ na ni halaki de ye jamana kɔnɔ o la jamana ɲɛmɔgɔw ka kan k'u jɔ k'a ko kɛlɛ u seko damayira la dutigiw a y'a kɛlɛ aw seko damayira la alimamu a y'a kɛlɛ aw seko damayira la dugutigiw a y'a kɛlɛ aw seko damayira la mɛriw a y'a kɛlɛ aw seko damayira la polisiw a y'a kɛlɛ aw seko damayira la mɔgɔ o mɔgɔ de n'a y'a sɔrɔ i ka kumakan bɛ se ka se yɔrɔ la n'i ka kumakan bɛ se ka ɲuman kɛ i jilaja i ka nin ko kɛlɛ fo ala yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ i b'a kɛlɛ wa nin ko in an b'a kɛlɛ la fo ka taa saya san ma don min an bɛ Alahu taala deli ala ka hakili ɲuman di ka d'a kan n'a ma bɔ sigida la hɛrɛ tɛ yen n'a ma bɔ jamana kɔnɔ hɛrɛ tɛ yen an bɛ Alahu taala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم ذل الشرك والمشركين اللهم دمر أعداء الدين اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين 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 أم الله تعالى دلالك خيرك عني والله أم بسقلي منك كخطبان لمه لا هردون إبتاني مسحل لنتنيا دونغا فراكا ولا على كو an k'an jilaja an k'an fari foni o kɔnɔ mun ye ala kota ye an k'o ye k'o to yen an bɛ Alahu taala deli ala ka sanji nafaman d'an ma ala k'an balo diinɛ kan k'an fatu limaniya kan gɛlɛya bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan ala ka gɛlɛya wuli banabagatɔw ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma jamana in ala ka jamana in basigi ala ka na ni bɛn ye jamana in kɔnɔ ala ka fitinɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ala k'an dusukun kɛ kelen ye lahara dɔw ɲini fɛn ye alijanna ye ala ka firdausu nɔgɔya an ye an bɛ Alahu taala deli ala k'an balo diinɛ kan n'an bɛ bɔ diɲɛ na don min kalimatu shahada la ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala k'o fɔli nɔgɔya an ye wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا يرحمكم الله. صفوت لك وغرنونا صفت لي سليدا فلاندي سانفمو ani kenema mo ay safawtle na soro munun jolendo al maminyema o kasegin ko fe istaw yarhamkumullah. Allahu akbar. Allahumma barik alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كذبت قوم لوط للمرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتعطون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثر مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر والتحيات لله والزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.